farafina finindilɛnɛw ka nin jirali kɛnɛ siɲɛ filana place des souvenirs la Sénégal faba la jiralikɛla kɛmɛw de nana kɛnɛ in kan n'u bɔra farafina jamana caman na i n'a fɔ jatigi Sénégal, Mali, Burkina, Guinée, Benin, Côte d'Ivoire. U fanba ye musow de ye. Masala min sugandira o de ye kori bɛ sɔrɔ yiriwa ani a bɛ farafina danbe sabati. O kama ɲina bonya kɛrɛnkɛrɛnnen taara ka di Mali jamana ma n'o ye invité d'honneur ye. Sabula salon kori sɛnɛ na Mali jamana dɔrɔn ye tɔnu 700 ni ko de sɔrɔ. Jamana simo ɲɔgɔn sɔrɔ farafina tilebi yanfan jamanaw na. Dirisa Male ye Mali lasigiden Dakar ladikɛla ye. A nana a tɔgɔ la jiralikɛnɛ in kan. Cet événement est vraiment à saluer. Ni jiralikɛnɛ ni foli ka kan tiɲɛ yɛrɛ la sabula a bɛ fɛn kɔni jira mun nafa ka bon kosɛbɛ an ka laadaw la n'o ye kɔɔri ye. Notre culture, voilà, qui est le coton. Farafina finindilɛnɛw jirali bɛ ka kɛ jiralibɔn 60 ni ko de kɔnɔ. Fanta Jara yɛrɛ de bɛ Mali danbe finiw dilan. K'u ka finiw ka di mɔgɔw ye nka k'u ka laɲiniw ye de u ka san sɔrɔ kosɛbɛ halisa. Mɔgɔ bɛ ka commencer ka consommer sisan. Consommer local o la il faut an ka booster kosɛbɛ. Il faut halisa u ka dɔ fara a kan. Parce que hali u bɛ costume minnu don, costume bɛɛ bɛ fɛngɛ la, pani tissé la, coton la, a bɛ wax la, a bɛ tissu wɛrɛ la. Donc a bɛ se ka il faut an k'an jija consommer local in na. A ka kan hakili falenw ka kɛ nin jirali kɛnɛ nafaw kan. O ye Madame Ashi ka hakilina ye. A fana ye ladikɛla ye soroko ni jagokɔɲaw kan Côte d'Ivoire lasigidenso la Sénégal jamana na. C'est important pour nous de prendre part. An nana nin kɛnɛ in kan a nafa ka bon anw bolo sabula an nana an ka fɛn dilannenw de yira kɛnɛ kɔnɔ nka an tɛna dan o dɔrɔn ma an bɛna baro kɛnɛ dɔ sigi sen kan yaasa ka hakilinaw falen fɛlɛ minnu bɛ se ka ta minnu bɛ nafa lase ni fɛrɛ kɛnɛ in ma. Plateforme ensemble et discuter des opportunités que ce salon peut offrir. A ko ɲɛnajɛw senfɛ Côte d'Ivoire u yɛrɛ ka finidilannenw dɔrɔn de bɛ dɔn. Aujourd'hui dans toutes les cérémonies vous allez en Côte d'Ivoire. Bi Côte d'Ivoire jamana na ɲɛnajɛ kɛnɛw kɔɲɔw ani denkudiw i n'a fɔ a ɲɔgɔnna caman i bɛ maaw de parilen ye an yɛrɛ ka fini dilannenw de la. O kama bi an fɛnɛ bɛ ka maaw ladɔnniya i n'a fɔ Sénégali walasa a ka kɛ o cogo la Côte d'Ivoire jamanadenw olu bɛɛ lajɛlen ka u yɛrɛ ka fini dilannenw don. Fini usine 2 b'an bolo ka ban. Une ou deux unités de production en Côte d'Ivoire. Farafina finidilannenw bɛ ka jɔyɔrɔba de sɔrɔ suguw kɔnɔ. Bawo u dilanbaga kura ninnu y'a nɛgɛ dɔn mɔgɔw la. Fifi Ndiaye ye Sénégal jamanaden ye. A bɛ ka Côte d'Ivoire finidilannenw de jira kɛnɛ in kan. A yɛrɛ de bɛ taa u ta Côte d'Ivoire kana u feere Sénégal. Je pense que le tissu africain commence vraiment. Ne hakili la farafina fini dilannenw bɛ ka jɔyɔrɔ ta modeliw la. Bawo a dilanbaga kuraw y'a kɛ cogoya bɛɛ la. Mogo kusanku dɔn kosɛbɛ wa mogo bɛ ka farafina fini dilannenw san. Sisan ne bɛ sifunw ladi. An yɛrɛ ka fɛn dilannenw Sénégalais ni farafina jamanaw la u kusanku dɔn. Nous produisons au Sénégal ce que nous produisons en Afrique. Madame Binta Diallo Din fana ye jiralikɛla ye ka bɔ Laginɛ. Finke africain fani de a ka ɲi so du coton i b'a bila i kana tarati finkɛla ɲuman la. De toute façon c'est artisanat, c'est pour nous an na fɛn de ko an na fɛn ɲuman le. Josiane Ado ye Côte d'Ivoire jamanaden ye a nana lajɛli la. Fini dilannen minnu bɔra Laginɛ a bɛ k'u lajɛ nin waati na hali n'a ma sanni kɛ. Donc o la ne gɛrɛla ni feerelikɛ yɔrɔ in na bawo a yelen cɛ ka ɲi wa farafina ka fɛn dilannenw de don. Ne hakili la bi bɛɛ b'a fɛ ka farafina fini dilannenw don. An bɛ ni muso ninnu tanu u bɛ ka nin baara min kɛ don o don walasa kana farafina fini ɲumanw d'an ma. Vraiment nous donner des produits de qualité. Farafina fɛn dilannenw nafaw kosɔn jamanaw soroko la Safiatou Sané ye Sénégali jiralikɛla dɔ ye yan. Ye wele bila sifiw ma u ka to farafina ka baara kɛ u ka fisa ka taa farajɛ la. Moi, je voudrais juste que la jeunesse prenne conscience. Ne bɛ fɛ dɔrɔn sifinnakaw k'a dɔn k'an ka sɔrɔ fɛn b'an bolo. Min tora o de ye k'a labaara an ka dan yɛrɛ la. Bawo i bɛ taa fɛn min ɲini falajɛ jamana na u yɛrɛ bɛ na o de bɔ an ka jamana de la. Importé de notre pays. Madame Da Silva Gisèle Traoré, Burkina Faso jamanaden do, nin jirali kɛnɛ in n'o ye Salon international pour la valorisation du pagne tissé africain. A hakilina bɔra ale de la. A wasara ɲinan t'a la kosɛbɛ ka tɛmɛ salon ta kan. Bawo salon ka jiralikɛnɛ ni fanga dafirili bɛnna Burkina Faso, a ye jiralikɛlaw do bali kana ka da kan dancɛw tun datugura.
on se rend compte. Ayaye ñina mɔgɔw mago don a la jirali bon cayara lajalikɛlaw ni sannikɛlaw cayara kabini a daminɛna an bɛ barika da ala ye ɲina. kabila min tɔgɔ jola Senegal a ka laada foli min tɔgɔ kumbo o foli fana bɛ ka kɛ jirali kɛnɛ in kan walasa ka farafina fini dilannenw sankɔrɔta. Place de souvenir ɲɛma Senegali faba la Madame Diouf Ngakan Nying ye foli ni tanuni lase Madame Da Silva Giselle Traoré ma a ka nin hakilina in na ka ɲɛsi farafina fini dilannenw sankɔrɔtali ni yiriwali kama. Ne bɛ foli lase Madame Da Silva ma a ka cɛsiri la farafina ladon ka yiriwali ni nafa boyali kama. I ye muso ye min bɔra Burkina Faso jamana na ka na ni ŋaniya ɲumanw ye Senegal jamana la. O la an bɛ se k'a fɔ bi k'i bɛ ka Thomas Sankara ka laɲini bɔ a sira fɛ ani muso danbetigiw min bɛ komi Ndante Yala. Jiralikɛlaw ya jira fana k'u wasara ɲina baw jiralibaw da nɔgɔyara. U jiraliminɛw na cogo Senegali u ma gɛlɛya sɔrɔ siraw kan fana. Madame Da Silva Giselle Traoré y'a jira k'a b'a hakili la san nataw la farafina fini dilannenw sankɔrɔtali hukumu kɔnɔ ka taa nin jirali kɛnɛ in ɲɔgɔn kɛ Burkina Faso walima jamana wɛrɛw la farafina. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.